Pionnier aujourd'hui, l'hymne national à 3. 1, 2, 3. Ka kɛɲɛ ni jamana sariya sunba faleni kalataw hukumu ye. Fasodentanw ni politikitɔn minnu farala ɲɔgɔn kan walasa ka sariya sunba kura bolodalen lafasa n'u bɛ wele nanzarakan na coordination du oui. O ye malidenw wele jama lajɛla ni alamisa juin kalo tile 8 san 2023 26 mars ndolanci kɛnɛba kan Yirimajɔ. Jama lajɛ in kun tun ye k'a jira diɲɛmaa la ko malidenw sɔnna yɛlɛma ma, k'u sɔnna sariya sunba kura bolole ani Mali kura ma. Coordination du oui y'a dalakan don mɔgɔ min da ka lase, o ye Alayi Burema Ture ye. Tɔnw ni jɛkulu minnu tɛ politikitɔnw ye, ale y'o ɲɛmɔgɔba ye Mali la. A ka dantigɛliw kɛra tubabukan na. Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République, autorités et légitimités traditionnelles et religieuses, Mesdames et Messieurs les responsables politiques et administratifs, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, des organisations socio-professionnelles, syndicales et associatives, Mesdames et Messieurs les représentants des mouvements associatifs et groupements, chers invités en vos rangs, grades et qualités, tout protocole respecté. Mesdames et Messieurs, souffrez que je vous dise merci. Merci pour votre mobilisation exceptionnelle. Merci pour votre engagement pour le Mali. Merci pour cette belle image que vous avez livrée à la communauté internationale. Enfin, nous y sommes. De la rectification de la transition à ce jour, que de chemins parcourus, que de défis relevés, que d'obstacles surmontés. Hier encore, on s'interrogeait avec inquiétude sur l'avenir de ce beau pays, voire sur son existence. Aujourd'hui, nous voilà sur le rempart du Mali Koura. Notre rêve, le référendum. Ce jour est notre vœu exprimé dans tous les forats. Récemment, il faut le souligner, ce sont les assises nationales de la refondation qui ont fortement recommandé que ce soit posé le jalon du Mali Koura. Nous y sommes. Ce jour est notre vœu. Je répète, ce jour est notre vœu. C'est l'heure du choix. Pour le 18 juin 2023, nous disons oui. Nous disons oui. Nous disons oui.
pour le projet de constitution. Mali croit. Mesdames et messieurs, avec le choix du oui, nous franchirons une étape décisive dans le processus de refondation de notre pays. Avec le choix du oui, nous consacrerons le retour du Mali dans un ordre constitutionnel nouveau qui répond à nos aspirations tout en étant ancré dans nos valeurs culturelles et sociétales. Avec le oui, nous sommes dans la 4e République grâce à vous, votre détermination et votre engagement. Nous y sommes grâce à nos alliances, à nos voyantes forces armées de sécurité qui ont restauré la confiance, l'espoir, l'honneur, la dignité et la souveraineté des Maliens. Rendons hommage à Dieu, rendons hommage à nos forces armées et de sécurité, mobilisées et engagées pour le triomphe du oui, le 18 juin 2023. Nous vaincrons. Je vous remercie. Franjala fanga ɲɛmɔgɔw se wara kosɛbɛ kɛnɛ in sigili la u bɛ min ɲini malidenw fɛ o de ye bɛɛ ka bɔ juin kalo tile 18 nata ka taa kala ta sariya sunba kura in ye. Colonel Malik Jaw ale ye CNT ɲɛmɔgɔba ye, ale kumana Franjala fanga jamanakuntigi Colonel Asimi Goita tɔgɔ la. Minisiri ɲɛmɔgɔ Dr Shogel Kokala Mayiga ni minisiri caman tun b'a kɛnɛ kan. Ani wula ko ma fɔ a ɲɛna ko Maliko kɛlɛ k'a ma daminɛ bi ko dɔw y'a kɛ depuis kunu. Mais olu ala ma bira olu la olu bɛ tiɲɛ so ko an de bɛ yan nɔ ko nka n'i nana ko nka aw fo fɔlɔ ko parce que mɔgɔ caman bɛ yen u y'a essayer ka kuma langolow bila walasa ka a dusukun lasiran aw kana se ka bɔ bi ka na ko donc ne yɛrɛ nana a ye ne wele ko nka o foli kɛ aw ye ko parce que u y'a dabɔ min kama ko o tɛ ko aw de y'a fɔ a ɲɛna ko cɛbakɔrɔ ko ni siranna k'i garisigɛ bɛ dɔgɔya ko a ko Maliko la ko ka aw fo aw yɛrɛ ye. Depuis ni ko in daminɛna an hakili b'a la malidenw de farala ɲɔgɔn kan concertation k'o kɛ ka ɲɔgɔn kunnafoniya ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ka hakilina dɔw di ɲɔgɔn ma o kɛra transition daminɛ la. O kɔfɛ assise nationale de refondation ko tagabolo min bɛ ka kɛ maliyɛn bɛ bɛn'a ma ko a man ɲi k'an tɛ siran k'o fɔ an tɛ yiga k'o fɔ. Donc ka tagabolo kuraw de fɛ k'olu yira an na k'an ka taga o fɛ. Donc ko maliyɛn bɛɛ ko n'an b'a dɔn k'an tɛ se ko an kana wuli ko an dun wulila ko wa ko n'Ala sɔnna a ma k'an bɛ taga ko diyara mɔgɔ ye o ma diya mɔgɔ ye ko an b'o kɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada projet de constitution min filɛ nin n'an bɛ taga voter ni Ala sɔnna a ma le 18 maliden bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka a baara kɛ ka hakilinaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wa a bɛnna maliden bɛɛ de ma mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka o baara kɛ. Donc ni Ala sɔnna a ma baara gɛlɛmama yɔrɔ kɛra mais a belebeleba o de bɛ kɛ le 18 parce que le 18 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ e de b'i ka baara kɛ wa o baara in filɛ nin o de b'a to jugu bɛ tɔɔrɔ ka taga fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni e m'i ka jɛman ta oui k'a bila urne kɔnɔ walasa ka faso bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ walasa ka faso bɔ jɔnya juru la e m'i ka wale kɛ ne ko n ko oui le président Assimi dit oui le peuple malien dit oui rendez-vous le dimanche 18 Inch'Allah. Président ko n k'a fɔ bɛɛ ye kɛlɛ kɛ bɛɛ y'i seko kɛ Maliko la nka dimanche de o de ye kɛlɛ yɛrɛ donba yɛrɛ donc an bɛ taga o kɛ dimanche le 18 ni Ala sɔnna a ma parce que an ka hɛrɛ ni an ka nafa b'o de la bɛɛ de b'i yɛrɛ ye nin wale ninnu kɔnɔ dimanche wagati korona dɔɔni yanni ka bɔ kuma la président ko n ka segin ko ka foli kɛ maliden bɛɛ ye ko aw ni ce aw yɛrɛ ye ko aw ni faso bara ko Maliko de don a y'a fɔ an ɲɛna k'a gɛlɛya ko ale tɛ ko gouvernement tɛ ko ni y'a ye an bɛ jagɛlɛya fɛn fɛn la bi
au peuple de Bangkok, au peuple de Johnny, au Audé. Donc, tant que avait encore en Betara, et nous allons faire plaisir à nos ancêtres qui sont dans leur tombe. Et nous allons mener ce combat le 18, ni Alanakira Sonama, en Bode, parce que Ako, Mali côté blé, à Temena Malika, Mouba de Bec en Ladje, Ouba Fayana, à Malien, à Karanyebi, Malien, Ambeka au Ladje, au Foranyana. Donc, Dieu béret Sibilonoka en Ladje le 18. Ni Ala Sonama, Ambe Fenira, Africana, Mouba de Minto Maliana Alibi, Agato Benika, Salam, Salam. On est de côté, oui, oui, je dis oui. Rendez-vous le dimanche 18 juin. Merci bien. Allah Gamali Kishi, Allah Gamali Tanga. Coordination jiwi kala nyini belebeleba o doye ni ye malidenw sigi kɛmɛ sigi la kɛmɛ bɛɛ ka bɔ ka a wata sariya sunba kura in ye. Nisɔndiya min bɛ ne fɛ o de ye an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko kabi vulgarisation daminɛna fo kana se campagne daminɛ ma maa caman bɛ k'i intéressé sariya sunba la fɔlɔ mɔgɔw tun tɛ sariya sunba ko ɲɛɲini yɛrɛ kuma tɛ k'a ɲɛdɔn nka sisan maliyɛn y'i intéressé a la an y'a dɔn k'a fɔ ko anw yɛrɛ de kan k'an ka sariya sun kɛ a k'an yɛrɛ ta ye wa an ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ka sabati a kɔnɔna la o bɛ ne nisɔndiya kosɛbɛ wa o de ye ne se nin kɛnɛ kan ne ye caman faamuya a la a fɔlɔfɔlɔ ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi ye an dɔ de ye n'a sigira jamanakuntigiya la a bɛ se ka interpeller wa a bɛ se ka destituer k'a yira k'a fɔ ko an ka maakɔrɔw n'o y'an ka légitimité traditionnelle ye olu fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ jamanako la kosɛbɛ maliyɛn de l'extérieur jɔyɔrɔ dira olu fana ma a yirala k'a fɔ ko cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ n'i ye maliden ka ban bɛɛ lajɛlen ni jamana ka kan bon o ni bayɛlɛmali n'a ɲɔgɔnnaw caman donna la et pour la première fois dans l'histoire k'a yira k'a fɔ ko baloko ɲuman kalanko ɲuman maliden bɛɛ lajɛlen n'a ka kan a bɛ sɔrɔ nin constitution de kɔnɔ an b'a ɲini malidenw fɛ cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ le 18 juin bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taga oui voter walasa 4ème république bɛna hɛrɛ la cɛw ka hakɛw olu ka sabati musow ka hakɛw ka sabati wa denmisɛn yɛrɛ fana ni hakɛ min ka ka jamana kɔnɔ o ka don wulada in na an y'an yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ n'o jɛkulu tɔgɔ parti politiques ni société civile faralen ɲɔgɔn kan ka award fɔ Mali sariya sun kura mun bɛna ta an faralen no ɲɔgɔn kan bi wula in na 26 mars la pour ka a fɔ awɔ an bɛɛ ka bɛn kelen ma ka sariya sunba in ta kɛmɛ sigiya la 99 o de y'an farakun ye ɲɔgɔn kan bi mouvement Mali Espoir tɔgɔ la ne tɔgɔ Bayi Bubakar Ba ne ye commune président ye n ye ko bureau national 3e vice président ye n bɛ welewele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mouvement Mali Espoir dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen an farala ɲɔgɔn kan bi nin lajɛ in kɛra tile 2 de kɔnɔ jama bɛ yan an wasala a jama la an bɛ welewele bila maliyɛn bɛɛ ma cɛ fara muso kan mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin kan bɛɛ ka bɔ ka kɛ kulu kelen juin kalo tile 18 an ka taa kala ta an ka sariya sunba kura in an ka se ka ta ni wasa ye kɛmɛ sigi la an ka 99 sɔrɔ. Oui, bi ye n bolo maliyɛnw ka fɛti de ye parce que a fɔra k'an ka taa référendum la n'an dun k'an bɛ taa référendum la le 18 juin dimanche nata kunɲɔgɔn jagoya don an ye conférence de presse kɛ kunu bi an bɔra ka na lancement kɛ hali n'a ma prévu c'est bon mais an bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ o ye le 18 juillet an ka taa voter a bɛ fɔ mun ma ko jɛman ka ɲi bilenman man ɲi inchallah ni ala sɔnna oui bɛ passer yɛlɛma fila b'a kɔnɔ wala saba fɔlɔfɔlɔ président hali n'a ye dankari kɛ Mali la coup d'état de b'a la taga mais ni se n'a fɔra ko Sénat ani assemblée bɛ se ka taa n'a ye filanan premier ministre hali n'a ma démissionné a se ka taa mais fanga bɛ di président ma a bɛ se ka lataga a laban silamɛya a fɔra ko mariage k'a bɛ kɛ entre les deux hommes les deux couples qui maintenant il y a précisé que ça c'est entre les femmes les hommes pas les deux femmes pas les deux hommes hali n'a danna ni saba la je crois que là-bas président mana n'a ka bɛ tout ça là wa tous pas ma conscience ante abana je crois que transition kono akanya asibi nunu o kama ka conscience ina ka elema et bon sens Plasa kan bɛɛ dara ɲɔgɔn ye wote kɛ bureau kɔnɔ juin kalo tile 18 nata jamana fan bɛɛ